bi ay ñoo soroya bashite badeya singia je ñoya maliko association Kawral bi Mali là depuis 2006 ana nana soro appel 20 février a créé là à ma main mais ni fin min fleni ni siti ñeda kuray abe ñeda kuray ay ñogon soro kele chama na maliko la on yaye bamana ba fo kono munu bitani ñogon akacha ale fo lu de be pani ñogon amena amma ñogon mais bien ñogon anya fo ko maliko do anga tege di ñogon ma anga se ka mali bi degu min kono bi an kilentere malien be ni a hami bi le na fa hami bana chugamin anga ñogon retrouver pour que anga se ka mali bonu dinga ko appel jekuli aba don to mina a to te dore ko mali don wolele o de fora ko appel pour sauver les Mali donc là fora wa mali kishibi ni mɔgɔ minnu bɔra k'u jɔ o la fo ka olu yɛrɛ ka jɛ u ka denbaya ka dayirimɛ kɔ ka jɛ baara kɔ ka jɛ jɔyɔrɔ kɔ ka jɛ kalabanciya ni nangarabaya bɛɛ kɔ ko Mali ka kisi n'olu ye mɔgɔ wele ni n'olu ka surun ɲɔgɔn na n'o sira nege b'i la o tali ma wajibi de donc o de kama an y'a ye anw minnu b'a la an caman de don jɛkulu baden de bɛ ka bɔ le 20 février la ka se bi ma ni aw yɛrɛ caman tun b'a kɛnɛ kan o kɔfɛ n'an ye Kawral ninnu ɲɔgɔn sɔrɔ minnu fana ka Maliko kɛlɛ o ma daminɛ bi an bɛ se ka min fɔ o ɲɛna dɔrɔn hali bi ko ni Mali y'an wele ko ɲɛta kɛlɛ ban don k'an bɛɛ k'an cɛ siri ko ka layidu tun bɛ an bɛ segin o kɛ de ka toujours aw maliyɛnw ka layidu ye jumɛn de ye le même moment que dugu cilen don mɔgɔw bɛ sunsun sanfɛ yan ɲama sunsun de sanfɛ déplacé wu aw ta y'a la jumɛn de ye aw balimaw de don ou bien mun de don wagati min na courant bɛ ka tigɛ ni soudeur-kɛ dɔ bɛ ka dɛsɛ k'a dayirimɛ sɔrɔ menuisier dɔ bɛ ka dɛsɛ k'a dayirimɛ sɔrɔ dɔ ka butigi bɛ yen cyber de don a tɛ se ka foyi sɔrɔ parce que courant tigɛlen don au même moment groupe belebele dɔ sigisannen bɛ Mali impôt la ka sigi dɔ ka da la k'o ka fisa ko k'o dɛmɛ o bɛ dɛmɛ ni jumɛn de sisan donc an b'aw de ɲininka aw maliyɛnw appel mana aw wele aw bɛ mun de kɔ hali bi weleli kɔfɛ Cherif Kone ka jɛ a ka baara kɔ ko justice premier avocat général du Mali a ye nin imaginer dɛ jɔyɔrɔ min b'a la bi a selen retraite da la ka tila k'a jira ko ayi k'a tɛ tugu nkalon kɔ ko jamana in mago bɛ tiɲɛ de la ko caman kɛra wa bi ta de juguyara san 3 laban in kɔnɔ kuma foyi ma fɔ min labato la donc an bɛ mun de ɲini hali bi aw maliyɛnw ni Mali y'aw wele ko ɲɛta kɛlɛ de bɛ yen bi o ɲɛta kɛlɛ in na sa aw bɛna mun de kɛ ko jugu mana kun bɔ kɛnɛma a ka kun bɔ kɛ so kɔnɔ sokɔnɔ jugu bɛ ban bi ka bɔ dɔgɔtɔrɔso bɛ grève la kan sokɔnɔ jugu bɛ ban ka tɛmɛ an balimaw bɛ sala don o don dugu cili kan sokɔnɔ jugu bɛ tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ wari minnu dunna les 1236 milliards hali bi an t'a ta yɔrɔ dɔn sokɔnɔ jugu bɛ tɛmɛ ka mɔgɔw bila dɔrɔn ko parce que u ko ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ k'u minɛ k'u datugu sokɔnɔ jugu bɛ tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ ka denbayatigi gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ ko parce que k'a ko ko fɛn dɔ man ɲi jamana kɔnɔ la souveraineté que nous voulons an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya min kɔ a bɛ daminɛ jamanadenw de la jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ ɲɛna k'olu bɛ ka ko kɛ k'u bɛ k'a kɛ aw de tɔgɔ la Assimi ne parle jamais au nom de l'armée Assimi ne parle jamais au nom de l'institution internationale Assimi tɛ kuma diɲɛ kɔnɔ armée tɔgɔ la a tɛ kuma famille Koyita tɔgɔ la a bɛ kuma ko peuple du Mali de tɔgɔ la o tuma aw ye peuple ye aw tɛ peuple ye donc a k'a bila aw kunna ni fɛn fɛn tiɲɛna bi mɔgɔ nɔ tɛ dɛ aw maliyɛn minnu b'a lajɛ k'aw sigi k'a lajɛ o basi t'a la mais kuma kun cɛ ni min ye ko fantan 9 dugu kɔnɔ e faama kelen i y'a ta n'a ye. N ye Kawral ye ka jama min ye Kawral nɔfɛ n'u donna appel la bi a diyara ne ye a bonyana ne ma ne bɛ min ɲini jeunesse maliyɛnw fɛ ne bɛ min ɲini parti politiques fɛ an bɛɛ k'a kɛ Maliko ye an ka Mali lajɛ an ka fɛn bɛɛ to yen an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka jɛ ka baara kɛ an ka jɛ an ka Mali wuli Mali bɛ binɛ cogo min an ka Mali lawuli ten ka foli kɛ Kawral tɔnden bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ an ka président ba yɛrɛ ye an ka coordinateur n'o ye Cherif Kone ye ka Dramane Jara fo yan ka Ablaye Kulubali fo États-Unis ka Kawral yɛrɛ fo n baarakɛɲɔgɔnw bɛ yan n collègues bɛ yan vraiment an ka kɛ Maliko ye n'a bɛ fɔ ko politique mɔgɔw man ɲi politique ka ɲi dɛ minnu b'a ɲɛ olu de man ɲi ni politique tɛ foyi tɛ ɲɛ ni politique tɛ foyi tɛ dilan donc an bɛ min ɲini an ka jamana marabagaw fɛ an bɛ min ɲini maliyɛn tɔw fɛ an ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa élection na toujours an ka taa élection na
sinon an filɛ jɔlen yan depuis an nana courant tɛ yan Lafiyabugu yan courant tɛ communicate la hali courant ko n'i y'o jateminɛ bi o ye degun dɔ ye insécurité n'i y'o jateminɛ bi insécurité ko o ɲɔgɔn degun tɛ donc an ka bɔ olu kɔnɔ coup d'état a tɛ jamana la avancer koyi a bɛ jamana sigi kɔ de. ne bɛ kuma renouveau de kan Kaolack de kan Elhaji ne baarakɛ ɲɔgɔn ye depuis des années n'a fɔra ko o nana fara jɛkulu kan ne yɛrɛ bɛ jɛkulu min na donc moi je pense que a ma fili a ka jɛkulu mɔgɔw ma fili ni Mali ko don an kun tɛ ni kɛlɛ in kɛ k'a ban an bɛ yɔrɔ min na bi Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko Elhaji ka jɛkulu tɛna fara appel kan parce que appel jɛkulu ye jɛkulu min ye a dogolen tɛ maliyɛn cɛna muso si la Mali ko don ne ni Elhaji ye FSD kɛ ni Sumɛlɛ Sise paix à son âme an y'a kɛ ni ladiriya de ye an y'a kɛ ni danaya de ye an y'a kɛ ni fasoko de ye an y'a kɛ ni keleya de ye ka bɔ o la an nana M5 kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛlɛ kɛra o kɛcogoya kelen na fo ka taa bɔ M5 la don min na o bɛnna an yɛrɛ bɔ wagati ma SM la ka sababuya kɛ u y'u ta sira bila min tɛ maliyɛnw ka kuntilenna ye anw ka faamuyali la bi n'o jɛkulu kelen n'o nana anw sira bɔ appel kɔnɔ o ye tare ye ne lora ma o b'a yira ne la vraiment k'a fɔ appel ye jɛkulu ladiri ye appel ye jɛkulu ye jɛkulu min ka laɲini ye maliyɛnw ka problème ye appel ye jɛkulu min ye vraiment Mali ka ɲɛtaa jɛkulu ye donc ne bolo falen bɛ nin jɛkulu in na ka se degré min ma bi u ye nali min kɛ appel kɔnɔ o kɛra kunnawoloba ye ne ma wa n b'a fɛ a ka kɛ kunnawolo ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma parce que jɛkulu min don a jɛkulu ka laɲini ye faso taali ɲɛli de ye donc mɔgɔ ka laɲini ye ka faso taali ɲɛli ye o ye mɔgɔ ɲɛnama de ye o ye mɔgɔ ladiri de ye a ka kan fasodenw ko o tigilamɔgɔw kanu jamana in bɛ niveau min na bi a ka kan jamana in den ladiriw ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka jamana in bɔ bolo la an kɛrɛfɛ jamanaw n'i y'a ye u bɛ avancer jamana denw de b'a avancer donc an ka jamana mɔgɔw b'a ka avancement la n'a denw ye kuma min bɛ fɔ politique mɔgɔw ma jamana bɛ jɔ ni politique de ye n'i ka fini farala n'i taara di tailleur ma k'a k'a kala i t'i ka fini minɛ tailleur la ka taa di sɛnɛkɛla ma i b'a di tailleur wɛrɛ de ma min bɛ se ou bien i bɛ tailleur dɔ de former ou bien ni minɛnko de b'a la i bɛ minɛn ɲini ka d'a ma jamana bɛ mara ni politique de ye il faut que an ka baara confier an ka classe politique la il faut que an ka dan an ka jamana politique mɔgɔw la an k'a dɔn k'a fɔ a tiɲɛna minnu bolo de bɛ bɛn a tabaa de bolo o mɔgɔ kelen de bɛ se k'a dilan ani mɔgɔ minnu bolo ma deli ka don jamana marali la.